filɛbaaw aw ni su Nef TV don kibaru waati sera a kibaruyaw la bakurubaw filɛ aw ye min bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri min ɲɛsinen don lakanako ma ale bisimilala wasadencɛkulu min ɲɛsinen don lakanako ma wasabulon na an bɛna kuma ale kan bi don kibaruba kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ yen nisɔngoya taamaba dɔ kɛra Mopti mara la Sewarekaw fɛ sigidaladenw bɛ k'u ka nisɔngoya jira ko MINUSMA ni barika ni ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka fara ninnu kan an bɛ munumunu salo kɛ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ni ka aw kibaruya bi don kibaru kɔnɔ. Ani su kokura bi ye araba ye octobre kalo tile 9 2019 a y'aw danse an ka don kibaru ale kɛnɛ kan n y'a fɔ aw ye bakurubaw la k'a fɔ an ka wasaden bulo jɛkulu min ɲɛsinen don lakanako ma n'a ɲɛmaa ye honorable Karimu Keyita ye olu ye ministre Ibrahima Dayiru Danbele général ale bisimila kunungo u ka wasaden jɛkulu soba kɔnɔ u ka hakili falenbalo bolila kosɛbɛ bingani wale min tara ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma bolokesi ale ni Montoro min ye ministre kɛlen kɔ ka waati jange ye waasa ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen doncogo n'u bɔcogo jateminɛ a nana ɲɛfɔliba kɛ wasadenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako jɛkulu maaw ye a ko kisaw kanna na a kɛnɛ kanna na an ka cɛdenw ye kibaruya minnu sɔrɔ a ko kan aw ye o filɛ. Maa si ka laɲini tɛ ɲangata ye nka n'a nana ka ban wulikajɔw ni cɛsiriw bɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɛ waasa k'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ dɔn o b'a to a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kunbɛn. O de hukumu kɔnɔna la Mali ministre min ɲɛsinen don lakanako ma n'o ye général Ibrahima Dayiru Danbele ale ye taama kɛ a nɔguni na ka taa Montoro ni bolokesi ka taa jateminɛ kɛ bingali ninnu kɛra kɛcogo minnu na a bɔlen kɔfɛ jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bisimilala nin cogoya in na kunungo an ka wasaden jɛkulu minnu ɲɛsinen don lakanako ɲɛw ma a ye ɲɛfɔli kɛ u ye ko ninnu tɛmɛna tɛmɛcogo minnu na ani an ka cɛdenw ye wulikajɔba minnu kɛ u ka hakili falen in kɔfɛ Commission défense ɲɛmaaba honorable Karimu Keyita bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Ministri min ɲɛsinen don lakanani o ye ɲɛfɔli kɛ anw ye fɛn min kɛra Montoro ale ni bolokesi dugu la dusukasiko don nka o n'a ta bɛɛ an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin finitigi minnu ni tora kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ka denbayaw bɛɛ ma. Banbaciwale kɛlɛli ye kɛlɛ janba ye an bɛ se k'a fɔ an filɛ don min na i ko bi an filɛ a kɔlɔlɔ de kɔnɔ nka halisa an k'an cɛsiri o n'a ta bɛɛ an bɛ foli di an ka finitigiw ma olu minnu ye kɛlɛ kɛ fo ka bin a la sabula nin kɛra kɛlɛba de ye fo an ka finitigiw ni tora a la. Ale ka ɲɛfɔliw kɔfɛ minisiri min yɛrɛ kun nana ko ninnu ɲɛfɔ a yɛrɛ fana ye walawalali dɔw kɛ ko ninnu cogoyaw kan. Général Ibrahima Dayiru Danbele ministre min ɲɛsinen lakanako ma. An bɛ aw ladɔnniya ko kɛlɛkɛ pankuru fosi ma tiɲɛ nin kɛlɛ in na wa k'a fɔ aw ɲɛna ko kɛlɛkɛ pankuru de kɛra sababu ye an ka se ka don bolokesi dugu la. An bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ ko bolokesi kan ale lakananen don an ka sɔrɔdasiw kɛlen don ka a lamini wa don n'a nataw la dɔ bɛna fara a lakanani kan halisa. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɛfɔli ninnu bɛɛ lajɛlen y'a sɛmɛntiya ko an ka cɛdenw ye wulikajɔba de kɛ nin kɛnɛ kannan na ko nka jugu ninnu fanga kun ka bon wa ani u nana ni fɛɛrɛ bolo minnu ye o de kɛra sababu ye ni ka dangari ani tiɲɛni dɔw kɛ nka an bɛ don min na i ko bi a sɛmɛntiyara k'a fɔ an ka cɛdenw ka wulikajɔ ni Mali kɛlɛkɛ pankuruw ye k'o kɛra sababu ye an ka se ka nin sɔrɔdasi jabalaw taraki ka bɔ banmanciw bolo yɔrɔnin kelen. Tabarikala hali bi an bɛ to o gafeba kɔnɔna la ka aw ladɔnniya k'a fɔ wasaden jɛkulu cɛden dɔ bɛ yen ni o ye honorable Belkoba ni ale ye député ye a fana tun bɛ kɛnɛ in kanna la awa min ye hakili falen kɔfɛ ni lakanako ministre ye a ye k'a dɔ hakili falen kɛnɛ dɔ fana yamaruya an ka kibaruya dilaw ye waasa ka kuma nin ko ɲɛ in kan n'o ye bingani wale ka tila ka weleweleda fana kɛ ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma ko an kana to fitinɛ ka wuli an dusukun na a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn a y'a lase nansarakan na an ka kibaruya n'aw y'a bamayɛlɛma bamanankan na. Sɔni n ka kuma daminɛ n bɛ dugawu don kɛ ani ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin finitigi minnu ni tora nin kɛlɛ la olu ka denbaya bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma ani anw ka jamana finitigiw bɛɛ ma.
I n'a fɔ a kɛra ka ban cogoya min na bingaliwale fila de kɛra ka don ɲɔgɔn kɔrɔ Mondoro dugu ale ni Bulukesi dugu la n'o sen fɛ an ka jamana finitigi caman ni tora a la an bɛ dugawu kɛ olu bɛɛ ye nka n bɛ min fɔ o kana kɛ sababu ye ka mɔgɔ tɔw fari faga o la ni kɔni ye kɛlɛ kura de daminɛtɔla ye an kan k'an jija cogoya bɛɛ la k'an jugu kɛlɛ an bɛɛ ka to an ka jamana finitigilamɔgɔw kɔ olu min bɛ kɛlɛ kɛ anw ye su fara tile kan yaasa ka maliden bɛɛ lakana ni fugariya bingaliwale an ka finitigilamɔgɔw kan o kana kɛ sababu ye ka an bɛɛ kelen kelen fari faga nin kɔni nin ye gɛlɛyaba de nka an jɔlen ka to ani an jigi ka to an ka finitigilamɔgɔw kan olu min bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ la ka u cɛsiri n'an tun bɛ nin kɛnɛ kan i n'a fɔ minisiri y'a fɔ cogoya min na an tun bɛna dɔn k'a fɔ k'an ka finitigilamɔgɔw k'u y'u jija cogoya bɛɛ la ka an jugu kɛlɛ nka an jugu kun ka ca kojugu a ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la adamadenya la a ka gɛlɛn n'a fɔra ko i cɛ walima i kɔrɔ i t'o kibaruya kalama a bɛ nin na wa a tɛ nin na k'i t'o kalama a kɔni ka gɛlɛn yɛrɛ de mais ne ɲɛ bɛ min na ko bɛɛ bɛ ka sigi sen kan sisan bi a yirala k'a fɔ ko maa 40 de ni tora a la ko dɔw ma ye fɔlɔ nka ne bɛ se ka min fɔ halisa an bɛ se ka makɔnɔni kɛ sabula ko mɔgɔ 2 yera kunna sini Burkina fanfɛla la an yɛrɛ ka laɲini ye mɔgɔ 2 yera cogoya min na mɔgɔ tɔw fɛnɛ ka ye o cogoya la a ka gɛlɛn nka n b'a dɔn mɔgɔw b'a faamuya a bɛ faamuya yɛrɛ dili don maliyɛnden bɛɛ ka kan k'a faamuya ko nin bɛɛ de ka kan kɛ yaasa bɛn bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogoya min na nka n bɛ welewele dali kɛ k'an bɛɛ k'an cɛsiri cɛsiri ko don an ka jamana ye wa an kan k'a faamuya ko nin ye kɛlɛba de ye an kan ka min kɛ wa n dalen b'a la k'an bɛ se sɔrɔ nin kɛlɛ in kan ni tun ye honorable Belkoba wasaden no an ka jamana kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ bakurubaw la fana an y'a sɛbɛnciya aw ye k'a fɔ Mopti mara la bi sɔgɔmada in na nisɔngoya taamaba dɔ kɛra sevarikaw fɛ yen fɛn min bɛ tali kɛ diɲɛ ka sɔrɔsi kɛlɛbolo minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni o dɔ ye Barkan ka taa se MINUSMA ma u ka nisɔngoya kunbɛn ka ɲɛsin olu ma ko kɔni b'a fɛ olu ka taa ka bɔ an ka jamana kan ka sababu kɛ jamanadenw sigilen don ka fɛn min ma kɔnɔ u bolo kana bunakun kan ani Mali yɛrɛ lakanani ko la ko laɲiniw t'a la ka mafa o kuma ninnu kɔni ye u ka wulikajɔw kɔnɔ u ye jaw ni sɛbɛnni caman ni kumakanw lase kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ u kɔni t'a fɛ Barkan ni MINUSMA ka to an ka jamana kɔnɔ an ye ja minnu sɔrɔ a kan ni nka o kumakanw fɛsɛfɛsɛ aw ye o fana filɛ aw ye kabi Mali gɛlɛya daminɛna 2012 fo ka se an bɛ waati min na iko sisan ma jamana caman bɛ minnu y'u yɛrɛ kanbɔ k'u bɛ an ka jamana dɛmɛ an ka jamana yɛrɛ sera dɔw fana ma k'u kana dɛmɛ kɛ o de hukumu kɔnɔna la diɲɛ faranga ɲɔgɔn tɔn ka fara faransikaw kan u bɛɛ lajɛlen wulila ka kɛ maa ŋaniya ɲumantigiw ye ka cɛdenw ci an ka jamana kɔnɔ lakanako bunakun kan nka olu nali ni sisan cɛ maliden kun b'a la ka laɲagari ka fɛn min kɔnɔ n'o ye jugu dagabɔli ye an dala o laɲiniw ma mafa hali bi n'a ka bi o de hukumu kɔnɔna la maliden caman furukufurukulen don MINUSMA Barkan o ni a ɲɔgɔnnaw kɔrɔlan na dɔw yɛrɛ sɔmilen m'u fɛ k'a fɔ u b'a la ka jɛ kɛ maa walejugu tigilamaw fɛ an ka jamana kan o de kama waati ni waati ni ɲɔgɔnna furukuw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ jamana fan caman ta tɛmɛnen kɔfɛ Moptikaw fɛ Sevare bi sɔgɔmada in na olu fana bɔra nin cogoya in na ka i k'a dɔn bɔlɔ fa u ka kumakan ye kelen ye ko Barkan MINUSMA ani diɲɛ lakanabaa wɛrɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka ŋaniya tɛ anw dɛmɛni ye k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ
ko an ka se ka an yɛrɛ ta an ka lakana ko bunakun kan. U ka nin taama kɔnɔ u ye dantigɛli caman kɛ wa u ye laseliw fana kɛ ka ɲɛsin min ye jamana faamaw ma k'u kɔni b'a fɛ barika ni MINUSMA olu ka taa pepewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Taama ninnu kɔni kɛra bonya ni karama kɔnɔ sevarekaw fɛ yen, jama cɛ muso denmisɛn ni maaba i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na u y'u ka dusumakasaya jira sariya kɔnɔ kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. U ko an bɛ donni min na i ko bi u kɔni b'a fɛ ninnu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ fewu, o y'u ka laɲini ye nka k'u tɛna jahadi kɛ u tɛna yɔrɔ karikari nka u b'u ka nisɔngoya jira jamana faamaw ni jɛman na k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA ale ni Barkan u kɔni bɛ kawale minnu na anw ka jamana kɔnɔ ko anw ka jamana ma mafa, anw ka jamana jigi falen tɛ u ka lakana cogoya la ka anw bɔ jugu la. Tabarikala hali bi n'a ka bi Ala ka badabada basigi nɔgɔya anw ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ. O kɔfɛ kibaruyaw la hali bi n'a ka bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jatew y'a jira Mali kɔnɔ ko min ye yala yala furaw ye ni o ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa fura ta u yɛrɛ ye ka feere sugu bɛɛ lajɛlen na ni kɛnɛya tigilamaw tɛ ko ale kɔni ko ɲɔɲalen don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ. Maa caman bɛ yen minnu ye sigidaladenw ye kunkolodimi kɔnɔdimi banani mana min minɛ o kɔni bɛ giri siradalata ninnu kan u bɛ taa a san k'a dɔn mun bɛ maaw bila a la a kun ye mun ye ani a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛnw ye. NEF TV fasɛri jama jɛkulu soba hamina o la o kama bi an ka kibaruya ɲinina an bɛna taa daɲɔ ka fara a ka jatala Bakari Kone kan olu ye ɲinini dɔw k'a ko kan dugu kɔnɔna la min bɔra o la o filɛ aw ye. An ka jamana kɔnɔna na bi yalayala fura bɛ san kosɛbɛ ka tɛmɛ farmasi furaw kan. Sabula n'i ye dɔw ɲininka a ka teli ka mɔgɔ ka bana kɛnɛya ka tɛmɛ farmasi taw kan wa sɔngɔw ka nɔgɔn. An kɔni b'a san a ka teli k'an farikolo lafiya cogo dɔ la an b'a san o de kama. Ani a da ka di an b'a san o de kama. San mɔgɔw banamisɛnnin ka ca mɔgɔw la. Furakisɛ bɛ marché sugu la kosɛbɛ. Parce que hali n'an ka minɛnw bɔ fɛn fɔlɔ min sɔrɔ fura de. Hali ni yalayala fura sɔngɔ ka nɔgɔn dɔw b'a fɔ fana ko farmasi furaw de ka ɲi sabula a lasagolen n'o ka ɲɛ wa kɔlɔlɔ t'a dunni kɔfɛ. Mɔgɔw bɛ yalayala fura in san u kɔni b'a san u b'a bila u kɔnɔ se tan ko de ni wari bɛrɛ t'u bolo u b'a fɔ k'u b'a san k'u yɛrɛ furakɛ alors que a tɛ mɔgɔ furakɛ a bɛ dɔ de bɔ i ka bana dimi na mais a t'a ban pewu. Alors que e b'a ta e b'a fɔ k'a bɛ dɔ bɔ i ka bana la a bɛ ka bana dimi da mais bana bɛ ka juguya kɔnɔna la kɔfɛ a gɛlɛya mana juguya e bɛ tila ka se docteurw de ma k'u ka fura di ma e bɛ taa pharmacie la e bɛ fura min san bon au lieu que effet min tun bɛ fɔlɔ ni fura in kan k'o nɔgɔya k'o bɔ a la fura in tɛ se ka nafa ɲɛ la déjà e ye dɔ in ta dɔrɔn o ye ka douleur d'a ma a bɛ k'i ka bana juguya bon dɔ in effet a tɛ se ka baara kɛ tuguni o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye ne yɛrɛ bolo. Pharmacie kɔni dabɔra tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ ka taa i ka fura san i k'i yɛrɛ furakɛ kɔlɔlɔ t'a la inconvénient t'a la a lotissi ka ɲi wa date d'opération bɛɛ contrôlelen don. Bɛɛ k'i janto i ka kɛnɛya la kɛnɛya de ɲɔgɔn tɛ n bɛ girin ka nin kɛ n bɛ girin ka nin kɛ donc n'i ka kɛnɛ o de bɛ laban donc n'an girinna ka yalayala fura san k'a da ka nɔgɔn k'a san i b'a san a bɛ bana calmer tuguni tile b'a gosi fɛn fiɲɛw b'a sɔrɔ donc a kɔlɔlɔ ka ca i ka taa dɔgɔtɔrɔso la ordonnance ka d'i ma i ka taa pharmacie la ka taa san ka i ka bana furakɛ ka ɲɛ donc ne hakili la o kɛnɛya ka bon ni yalayala fura sanni ye k'a min. Comme mɔgɔw tɛ kelen yalayala fura dɔw ko nafa b'a la dɔw ko nafa t'a la ne yɛrɛ kɔni ma nafa y'a la parce que yalayala fura ye un coup sec de ye n'i y'a ta ka ban dɔrɔn yɔrɔnin kelen i yɛrɛ sigi yɔrɔnin na dɔrɔn i b'a ye bana bɛ taga ka b'i la mais conséquence b'a la kɔfɛ parce que a bɛ tɛmɛ a tɛ bana ban quoi a bɛ bana la calmer dɔrɔn de a effet ka bon kojugu o de kosɔn mɔgɔw b'a san pharmacie ka tɛmɛ pharmacie fɛn ninnu kan alors que pharmacie i b'a ta en même temps a bɛ bana nɔgɔya wa a bɛ taa ni dɔɔni min ye tan cogo la o de ka fisa mɔgɔninfin ma kosɛbɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fantanya de b'a to mɔgɔ caman tɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka pharmacie furaw san o de la o bɛ yalayala fura san hali n'a man d'u ye. Yala fura ka fura ta i yɛrɛ ma fɛn do fɛn min bɛ kɔlɔlɔ caman b'a la sabula
a bɛ se ka na ni hali maa bunani ye I ni la kuma an ka hakili sigi an ka kɛnɛya tigilamaw olu sɛgɛrɛ sanga n'a ka waati bɛɛ an ka banako ani furako mako kama o kibaruya ninnu bɛ taa ni an ye jamana kɔkanna na minnu bɛɛ lajɛlen kibaruyaw farala ɲɔgɔn kan bi an ka kibaruya ɲinina Christine Abibatu Dara fɛ a ye min sɔrɔ farafinna ani gun wɛrɛw kan an ka ɲɛmadaw jaw fana ma. Nef TV jabarani filɛbagaw aw danse bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔ ka aw ladɔnniya ko Nabil Kauri n'ale y'a kan bɔ jamana ɲɛma nɔfɛ a ka laɲini ye ko kalata ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ kalata min bolodalen don ka bila kari nata n'o bɛna bɛn octobre kalo tile 13 san 2019 ko laɲini ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ joona nin ko in na ko n'o tɛ Nabil Kauri dɛmɛbaw k'u y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɛma sɔrɔ a la k'u tɛna jɛ ni Tunisie kalata kɛli ye. O kɔ an ma kunda Rwanda jamana la ka aw ladɔnniya ko ɲa siɲɛ fɔlɔ ye k'u ka u yɛrɛ ka telefɔni dilan. Ni hakilina in bɔra Ashi Takar de fɛ n'ale bɛ Kigali dugu la. Cakɛda min tɔgɔ ye Mara Group ye o ye a koromokarili kɛ octobre kalo tile 7 tɛmɛnen. Ka maa miliyari 2 bɔɲɔgɔn to Rwanda jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a yirala k'a fɔ ko ni izini maaw ka laɲini ye k'u ka telefɔni miliyari 1 bɔɲɔgɔn feere farafinna jamana bɛɛ la san 2 kɔnɔ sabula k'u b'a fɛ ka telefɔni 240 de dilan don o don u ka izini la. Bi kɔkan kibaru kun bɛna cɛ ni Togo jamana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Togo jamana ni Burkina Faso ye u bolo di ɲɔgɔn ma bɛnkan sɛbɛn 14 la. Ni bolonɔbila ɲɛnajɛ kɛra kunun tarata don a ɲɛmaya tun bɛ Demba Tiɲɔkpa bolo n'ale ye Togo minisiri min ɲɛsinnen don jamana koɲɛw labɛnni ma ale ni Alpha Bari n'o ye Burkina minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don jamana wɛrɛ koɲɛw labɛnni ma. A yirala k'a fɔ ko ni bɛnkan sɛbɛn min bɛ Togo jamana ni Burkina Faso jamana cɛ o bɛnkan sɛbɛn 14 bɛna boli baara farikolo ɲɛnajɛ ji saniyali a n'a ɲɔgɔnna caman kan. A yirala k'a fɔ ko Togo ale ni Burkina Faso jamana ka nin ɲɔgɔn ye o tako sabanan bɛ kɛ sababu ye ka Togo ale ni Burkina Faso ka bolodi ɲɔgɔnma sinsin kokuratu. Tabarikala duguta o ye laada ye nka n'i ma segin a b'i somɔgɔw gan kama na an bɔlen kɔ jamana kɔ kan an bɛ segin ka na Mali la bi an hamina fɛn dɔ la fana kosɛbɛ ni o y'an ka bɔlɔlɔw sanfɛlaw ye n'o ye diɲɛ subahana mansin kibaruya dicogo kuraw internetiw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya réseaux sociaux n'o ye Facebook WhatsApp ka taa se Imo ninnu n'a ɲɔgɔnna caman diɲɛ bunakun kan bi maa caman b'a matarafa denmisɛn fara maabakɔrɔ kan cɛw ani musow nka a yira k'a fɔ a dabɔra fɛn mun kama a b'a la ka ɲini ka taa ka o kun dan anw ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya magoɲa min bɛ kɛ a la maaw yɛrɛ b'a la ka pɔn kunna fɔ k'a kɛ wale cɛjugu wɛrɛ kɛ siraw ye ni o ye jalankolonw ani i ka dɔ awa fɛn wɛrɛw ye olu bilali a sanfɛ dɔw yɛrɛ bɛ jakuntanw ani hali ja farilankolonw bɛɛ lajɛlen ta ka ci maa wɛrɛw ma ko sira fɛ a yira k'a fɔ ko in kɔlɔlɔ ta tɛ sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni maa caman ligu dali ye kɛnɛ kan wa a bɛ na ni mara yɛrɛ ni an ka danbe caman tiɲɛni ye an ka jamana kɔnɔna la sigidaladenw yɛrɛ fana ye jateminɛ jumɛn k'a la ka fara anw kan an bɛna taa Daɲɔn Bakari ko ne olu tun bɛ dugu kɔnɔ u nana ni min ye o filɛ. Réseaux sociaux n'ale ye kunnafoni di yɔrɔ n'a ɲini yɔrɔ ye barokɛ yɔrɔ ka mɔgɔw surunya ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ aw ma ɲɔgɔn ye o kɛlen no bi mɔgɔ dɔw bolo cɛnnikɛ yɔrɔ ye ka yɛlɛn dɔrɔn ka video kuntanw ni photo kuntanw bila mɔgɔ dɔw fana ka baara ye k'o janlankolon ta k'a ci u kanuɲɔgɔnw ma nka u bɛ ɲinɛ ko kɔlɔlɔ b'a kɔ walama ka mɔgɔ dɔw ja bila min bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɔgɔlatiɲɛ lase a tigi ma. Réseaux sociaux filɛ nin ye nafa b'a la yɔrɔ dɔ la nafa t'a la yɔrɔ dɔ la parce que réseaux sociaux filɛ nin ye muso dɔw yɛrɛ b'u photo jugu ta k'a publier u bɛ dɔw ka compte pirater réseaux sociaux yɛrɛ ne kɔni y'a nafa ye yɔrɔ min na ne yɛlɛla ne bɛ information dɔw sɔrɔ ne école ko yɛrɛ la ne bɛ fɛnba de sɔrɔ a kan fɛnba yɛrɛ ne b'o de sɔrɔ a kan réseaux sociaux nafa ka bon yɛrɛ de ne fɛ mais dɔw fɛ u bɛ photo lankolon publier a kan u bɛ video lankolon publier a kan
an b'a kɛ an bɛ kuma ni minnu tɛ yan nɔ minnu bɛ kɔkan jamana ninnu kan an n'olu bɛ kuma an bɛ baro kɛ donc a bɛ kɛ i n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais dɔw bɛ ka essayer k'u b'olu de tiɲɛ u bɛ to k'i ka photo ni fɛnw bila bon a yɛrɛ ka gɛlɛn sisan k'i ka photo yɛrɛ ci mɔgɔ ma quoi. Sio ye a dabɔra fɛn min kama baara a dabɔra baara de kama baarakɛlan de don mais mɔgɔw y'a faamuya kojugu surtout maliyɛn ni maliyɛn bɛ don ko la o bɛ komi dɔw bɔtɔ a la u y'a kɛ fɛn ye fɛn min ka kɛ kɛlɛkɛbere ye ka mɔgɔw kɛlɛ n'a ye dɔw b'a kɛ n'u tɛ se ka mɔgɔ nɛni a tigi ɲɛna u bɛ yɛlɛn réseau ninnu sanfɛ. Réseaux sociaux kɔni maliyɛnw ka faamu dɔrɔn y'a ye ka kɔn réseaux sociaux ɲɛ donc hɔrɔnya de tun bɛ yen donc bɛɛ ka i yɛrɛ minɛ i kana na bɔ n'i ka gundoko ye réseaux sociaux kan min bɛ se ka jouer i ka image kan bon u ka faamu ka kɔn o bɛɛ ɲɛ donc maliyɛnya kun ye min ye an k'o dɔ fɔlɔ donc an kana na tiɲɛ réseaux sociaux kama quoi. A man kan denmansaw ka téléphone san ka di denmisɛnnin fitininw ma sabula kilasi kɔnɔnaw la u bɛ ɲinɛ mɛtiri kɔ kalan na ka yɛlɛ réseaux sociaux kan. An ka système d'éducation yɛrɛ salama ni denmisɛnninw tagabolo la réseaux sociaux kan vraiment a bɛ ka juguya fɔlɔ an bɛ mɔgɔ minnu y'a kan i b'a ye mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ k'a kan ka ca mais sisan i b'a ye denmisɛnnin dɔw b'a kan hali u tɛ 15 ans bɔ bon u bɛ photolankolonw bila u bɛ u ka sigɛrɛla kow bɛɛ bila sanfɛ i b'a ye hali n'u kamelenw u faw b'a ye u baw b'a ye o fana ye problème dɔ de ye denmisɛnninw tɛ se ka taa école la bilen i b'a ye u sigilen don classe kɔnɔ téléphone min bolo bɛ k'a digi hali maître bɛ ka explication min di u tɛ se k'a lamɛn ka to hakili bɛ Facebook WhatsApp ni Instagram ninnu surtout Instagram yɛrɛ salama yɛrɛ a bɛ ka fanga sɔrɔ denmisɛnninw bolo u bɛ to photo ta la classe kɔnɔ i b'a dɔw yɛrɛ sigilen don classe kɔnɔ u bɛ ka maître de filmer u hakili tɛ maître kan u hakili t'u yɛrɛ kan ka téléphone dɔrɔn utiliser dɔrɔn u faw b'a kalama u baw b'a kalama parce que u fa n'u baw de b'a san ka d'u ma le problème est que système yɛrɛ filɛ sisan système d'éducation yɛrɛ tiɲɛna pewu ka sababu kɛ internet yɛrɛ. K'a fɔ aw ye réseaux sociaux ka tiɲɛni barika ka bon n'a ka ɲɛli ye sabula a bɛ se ka tiɲɛni caman don dɔw kun dɔw ka furuw bɛ sa a kan wa dɔw fana ka saya sababu bɛ bɔ a la. Tabarikala nansaraw ye fɛn o fɛn bɔ u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ magoɲa de kama kuma an mun ye farafina ye ni an b'u labaara k'an janto an ka danbe la ani an bɔkolo la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka an ka taaɲɛ ani mara o to a cogo la ma an ka kow ni hakili ta limanaw an ka bi kibaruyaw bɛ sonsoro yan an nisɔndiyalen ye minnu fara ɲɔgɔn kan bi tile kɔnɔna la Mali kɔnɔna na kɔkana kibaruyaw kan bi waasa ka aw kunna sirilen bɔ i n'a fɔ laadalako la nin ye don o don ye nin waati kelen la aw ye kibaruya kunnafoni kan ni Ala sɔnna sini nin waati kelen na 9 TV jabarani sanfɛ aw ka hakili to a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala ka su hɛrɛ d'an ma.